Juma Desember kalo tile 12 san 2025 Demes TV channel muso ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila ka dun kibaru kɛnɛ kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni y'o wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da u tulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 10 san 2025 min yɛrɛ Mali ministère de la réconciliation de la paix yɛrɛ olu bɔra ka communiqué min yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna CNT baarakɛla maa fila dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ olu ni o maa fila ninnu yɛrɛ kɔni cɛ k'olu bɛna u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni suspend k'a sababu kɛ ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ye fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ dɔ kɛ fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ jate k'a bɛ dankari charte nationale pour la paix yɛrɛ la. Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 10 san 2025 min yɛrɛ y'an ka Mali jamana premier ministre ni o yɛrɛ le général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni seginna ka na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na a ka visite d'amitié dɔ yɛrɛ kɔni bannen yɛrɛ kɔni Guinée Conakry yɛrɛ jamana la k'a seginna ka na arabadon yɛrɛ kɔni. Luluni localité yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o yɛrɛ bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔnɔna na k'an bɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni lafiyaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ wagati caman gɛlɛya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko k'a sababu kɛ opération de ratissage décisif dɔ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana fɛntigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni olu yɛrɛ kɔni ye dankari Bamaci wale maa caman yɛrɛ kɔnɔna na o localité yɛrɛ kɔnɔna na ale ni a kɛra sababu ye ni Bamaci wale maa caman yɛrɛ kɔni yɛrɛ ta wale min yɛrɛ kɔni kɛra sabati ye ni ka bɛn ni sabati Luluni dugu yɛrɛ kɔnɔna na ale ni ka jɔrɔna ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ Luluni sigiba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de la an y'a ye k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 9 san 2025 ko an ka Mali état-major général de division ka délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni tagara Luluni localité yɛrɛ kɔnɔna na wa fana autorité administrative maa caman ba yɛrɛ kɔni kun tagara o yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni bisimilala ka ɲɛ Luluni dugu sigiba maaw yɛrɛ kɔni fɛ. Mali direction générale des douanes maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka baara cɛsiri yɛrɛ de kɔni yira kosɛbɛ min na yɛrɛ kɔni u bɛ ka dankari ɲɛnaminimafɛnw ale ni yurufɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna minnu yɛrɛ kɔni bɛ don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ de senfɛ an y'a ye k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 9 san 2025 ko Mali direction des douanes maaw yɛrɛ kɔni ye saisiba yɛrɛ dɔ kɛ saisi min yɛrɛ kɔni na u sera k'u tɛgɛ yɛrɛ kɔni da sanu kilogramme 5 yɛrɛ kɔni bɔ ɲɔgɔn la ale ni sɛ kilo 10 yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni donna jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani sɛ kilo 10 yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na illégalement. Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 10 san 2025 le général Alhaji Gamu ni ale yɛrɛ kɔni ye Kidal gouverneur yɛrɛ kɔni ale ka kɔlɔsili yɛrɛ kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko combattant du FLA ni olu yɛrɛ kɔni ye Bamaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni ko mɔgɔ 10 bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ye a décidé k'a fɔ k'u bɛ n'u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila ka tugu faso yɛrɛ kɔni kɔ k'u ka walejugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana dabila. Tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 9 san 2025 kan ka Mali opérateur économique ba dɔ yɛrɛ kɔni ye dɔn belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw minnu yɛrɛ kɔni tora kɛlɛ senfɛ olu musow ale n'u ka denbayaw fo ka taa se finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni joginna kɛlɛ sɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛ opérateur économique ba yɛrɛ kɔni ye dɔn min yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw musow n'u ka denbayaw yɛrɛ kɔni ma ani finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma olu yɛrɛ bɛ tali kɛ malo fo ka taa se tulu bidɔn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko nin dɔn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni de taara ka di an ka Mali finitigilakaw ma. Ko tarata don su ka dugu jɛ arabadon yɛrɛ kɔnɔna na décembre kalo tile 10 san 2025 ko Maroc dugu yɛrɛ kɔnɔna na ko so fila yɛrɛ kɔni binna wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 19 yɛrɛ de bɔnɛ u ni na ale ni ka maa 16 yɛrɛ kɔni jogi kosɛbɛ ni kunnafoniba ninnu yɛrɛ de b'an bolo bi an bɛna minnu walawala aw ye an ka bi do kibaru kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen décembre kalo tile 10 san 2025 min yɛrɛ y'an ka Mali ministère de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale olu yɛrɛ kɔni bɔra ka laseli belebele yɛrɛ kɔni kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna u ni CNT baarakɛla maa fila yɛrɛ kɔni ka baaraɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ suspend k'a sababu kɛ ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ min yɛrɛ kɔni bɛ dankari charte nationale pour la paix yɛrɛ la o maa fila ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ
Mohamed Usman Ag Mohamedun ani Abdulmajid Ag Mohamed Ahmed n'u b'ale wele ko Nazer k'olu yɛrɛ kɔni bɛna olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni de suspend ale n'u ka représentant bɛɛ lajɛlen fana Mali jamana ka bɛn ale n'a ka keleya ko baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la ko ni maa fila ninnu yɛrɛ ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔnɔna na k'u ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ dankari Mali charte nationale de la paix yɛrɛ kɔnɔna sabula ko kuma ninnu yɛrɛ kɔni bɛ jate k'a fɔ k'a bɛ se ka na ni gɛlɛya yɛrɛ de Mali bɛnko yɛrɛ la sabula ko kuma ninnu yɛrɛ kɔni tɛ teriya kumakanw ye wa fana ko a bɛ jate i n'a fɔ nini yɛrɛ de ye fana ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko charte nationale pour la paix et la réconciliation yɛrɛ kɔni talen bɛ CNT maaw yɛrɛ kɔni bolo k'a fɔ ko nafaba yɛrɛ de b'a la sabula ko yɛrɛ de kɔni bɛna kɛ sababu ye ni ka bɛn ale ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni sabati an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ni maa fila ninnu yɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni ka baara dɔw yɛrɛ kɔni suspend la ko jɔyɔrɔba yɛrɛ de b'olu yɛrɛ la Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ko jɔyɔrɔ yɛrɛ fana b'u la an ka jamana nɔrɔyanfan yɛrɛ fana fɛ Mohamed Usman Ag Mohamedun k'ale yɛrɛ kɔni yiralen don k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni ye bɛn la sabatibaga dɔ yɛrɛ de ye wa fana ko Azawadi yɛrɛ fana ko fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ko ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana don wa fana a bɛ baara yɛrɛ fana kɛ CNT yɛrɛ fana la ko chrétienw ka jɛkulu dɔ yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ale yɛrɛ de o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana ye min yɛrɛ Abdulmajid Mohamed Ahmed yɛrɛ kɔni ye n'ale yɛrɛ fana dɔnnen don ko Nazer k'ale yɛrɛ kɔni ye Kel Ansar maaw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ de ye wa fana ko kuma caman ko bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'ale yɛrɛ de kɔni bɛna a intervient kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni ye bɛn yɛrɛ kɔni ye ni ka o kuma yɛrɛ fɛ kosɛbɛ ani lakana ko fo ka taa se kɛlɛya yɛrɛ fana ma ko kuma caman ko ɲɔgɔnya minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ bɔlɔlɔsira kan k'ale yɛrɛ de kɔni bɛ o la kosɛbɛ ka taa o kuma ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ko ni communiqué yɛrɛ bɛ kɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔna o y'a sɔrɔ Mali transition maaw yɛrɛ kɔni ye jɔyɔrɔba yɛrɛ de di an ka Mali ladalako ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ ma o fana ko journée nationale de légitimité traditionnelle yɛrɛ fana kɔni bilala ninnu maa ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛ bɛ kɛ san o san novembre kalo tile 11 min yɛrɛ kɔni bɛ u jɔyɔrɔ de yira ni o de ye kɔni ka bɛn yɛrɛ kɔni sabati jamana yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana ladalako ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ kɔni lakodɔnnen yɛrɛ kɔni don an ka Mali jamana état yɛrɛ kɔni fɛ o yɛrɛ de kɛra sababu ye n'u yɛrɛ kɔni y'u sen don charte nationale de la paix yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni kɛra ko in bɛɛ lajɛlen kɔlɔlɔma yɔrɔ yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ le général Wage yɛrɛ ye ni ale yɛrɛ de ye ministre de la paix de la réconciliation yɛrɛ ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni k'ale ni olu yɛrɛ kɔni tɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'ale n'u tɛ jɛ ɲɔgɔn ye bilen ko wa fana ko n'u ka représentant bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɛna baara yɛrɛ kɔni kɛ ale ka département na tuguni fo ni ordre kura yɛrɛ kɔni dira u ma ni sanction yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye an ka jamana administration yɛrɛ kɔnɔna processus de paix ko yɛrɛ kɔnɔna sira la o yɛrɛ kɔni bɛna dankari o kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ale ni ka basigiba yɛrɛ kɔni sabati an ka jamana nɔrɔyanfanw yɛrɛ fana la tile dama dama yɛrɛ kɔni basigibaliya yɛrɛ kɔni kɔfɛ Luluni ni o dugu yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso région yɛrɛ kɔnɔna na Luluni dugu sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni seginna ka n'u sigi u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali fintigilakaw ka opération de ratissage yɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra Luluni dugu yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Bamaji wale maaw yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ de bɔnɛ u ni na hali ni caman yɛrɛ fana bolila ka bɔ o dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni bɛn hale ni jɔrɔna ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ Luluni dugu sigibagaw ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dusukun na o yɛrɛ de kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko tarata don décembre kalo tile 9 san 2025 ko Luluni sigibaa maaw ye an ka Mali état major général ale ni a ka baarakɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ kɔni bisimila Luluni dugu yɛrɛ kɔnɔna na ani Luluni faamaw yɛrɛ wale min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko basigi yɛrɛ de kɔni seginna ka na Luluni dugu yɛrɛ kɔnɔna na Abdou Samba Sila ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka nin dɔgɔkun 3 yɛrɛ kɔni opération min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ko opération ninnu yɛrɛ kɔni ye sebayaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u ye jaabi ɲumanba yɛrɛ kɔni sɔrɔ a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi ko siraba minnu yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ ni RN7 ale ni RN10 yɛrɛ ye fo ka taa se RN11 yɛrɛ kɔni ma k'o sira ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakanalen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sababu kɛ u ka opération ba ninnu yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni lakana hale ni sabatiba yɛrɛ kɔni sabatira o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'u ka opération ninnu yɛrɛ fana kɛra sababu ye ni Luluni dugu sigibaa maa minnu yɛrɛ kɔni kun bolila k'a sababu kɛ Bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka dagasigi ye u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni seginna ka na Luluni dugu yɛrɛ kɔnɔna na
a y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ kɔni ko Bamakɔ wale maa caman yɛrɛ kɔni sara ka bɔ o dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko nka k'halisa k'a bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ kɔni dɔgɔlen bɛ dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko wagati nataw yɛrɛ kɔnɔna k'u bɛna opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma walasa Bamakɔ wale maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ o dugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni de bɔnni min na walasa ka lakanaba yɛrɛ de sabati Sikaso région yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la hali Sikaso région sigibaa maaw yɛrɛ bɛ se ka u ka taamaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ nɔgɔya yɛrɛ fana kɔnɔna na. Colonel Major Général de Police Canco Jara ale an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ka solidarité cikan yɛrɛ kɔni ci a ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ ko Sikaso gouverneur yɛrɛ de tɔgɔ la walasa ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka kelenya yɛrɛ de kɔni yira n'u ka dɛmɛw yɛrɛ de yira ka yira Mali État yɛrɛ la k'a fɔ k'u ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni b'u ye k'a daminɛ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ la fo ka taa se Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ma. Luluni sigibaaw kɛrɛfɛ minnu yɛrɛ kɔni ni binganni wale yɛrɛ kɔni kɛra ni k'a ɲɛsin o dugu sigibaa maaw yɛrɛ ma. O bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye Luluni dugu sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ u ka kologɛlɛya ani u ka muɲu yɛrɛ fana kan wa a bɛ wele yɛrɛ kɔni bila Luluni sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ Luluni dugu yɛrɛ kɔnɔna na Bamakɔ wale maaw ka dagasigi wagati yɛrɛ la k'olu bɛɛ lajɛlen ka segin ka na u sigiyɔrɔ yɛrɛ la. A b'a yira olu yɛrɛ kɔnɔna na ko sisan kɔni ko lakanaba yɛrɛ de sabatilen don Luluni dugu yɛrɛ kɔnɔna na wa a y'a yir'u la k'a fɔ ko maa si yɛrɛ kɔni tɛna an bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔni taaɲɛ siraw yɛrɛ kan. Ko Luluni dugu sigibaa minnu yɛrɛ kɔni seginna ka na u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ni an ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni tagara bɔ olu yɛrɛ kɔni ko k'a fɔ aw ɲɛna kɔni k'an ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni bololankolon yɛrɛ kɔni ma taa o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la sabula u tagatɔ yɛrɛ kɔni u tagara ni da la dumunifɛn dɔw yɛrɛ de minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ kɔgɔ sukaro furaw fo ka taa se fɛn wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma k'u taara n'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ni ka taa di o mɔgɔ ninnu yɛrɛ ma ko dɛmɛ ninnu yɛrɛ fana kɔnɔna na ko malo tɔni 20 yɛrɛ fana kɔni yɛrɛ dira nin maa ninnu yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni bilala Sikaso région gouverneur ka bolo yɛrɛ kɔni kan. Nin yɔrɔ yɛrɛ la an yɛrɛ kɔni bɛ foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin an ka Mali autorité bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se an ka Mali jamana état major général des armées ale n'a ka délégation minnu yɛrɛ kɔni wuli ni ka taga bɔ nin maa ninnu yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni sigilen bɛ Luluni dugu yɛrɛ kɔnɔna na. An yɛrɛ bɛ wele bila maa minnu yɛrɛ kɔni déplacera ka b'u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma k'a sababu kɛ Bamakɔ wale maaw yɛrɛ kɔni ka dagasigi yɛrɛ kɔni y'u da la an b'a f'u ɲɛna kɔni k'u ka segin ka na u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi ko lakanaba yɛrɛ de sabatilen don u sigiyɔrɔ yɛrɛ la. An ka Mali direction générale des douanes maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka baara cɛsiri hali n'u ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni de yira n'o de ye ka dankari ɲɛnaminimafɛnw hali ni yuruguyurugufɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni donni an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O ko hokumu yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 9 san 2025 min yɛrɛ an ka Mali direction générale des douanes maaw yɛrɛ kɔni ye k'olu yɛrɛ kɔni sera ka u tɛgɛ yɛrɛ kɔni da sanu kilogramme 5 bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kan ani sɛ yɛrɛ kɔni tɔni 10 yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma don sariya yɛrɛ kɔnɔna na ko wulafɛla yɛrɛ fɛ min yɛrɛ ye bakumana brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni ye cɛ dɔ yɛrɛ kɔni minɛ min yɛrɛ bɛ bɔ Asie jamana dɔ yɛrɛ kɔnɔna na n'a nana an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko cɛ yɛrɛ kɔni bolo ko sanu kilogramme 4 ani buruburuni yɛrɛ de kɔni kun b'a bolo min yɛrɛ kɔni kun dogolen b'a bolo kosɛbɛ kosɛbɛ ko sanu yɛrɛ valeur bɛ taa fo sɛbɛnwari miliyɔn 300 yɛrɛ de la ko nin saisiba yɛrɛ kɔni bɛ douane maaw yɛrɛ ka baara cɛsiri yɛrɛ de kɔni yira ani u ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni ye ale ni ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ka nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lakana ani ka dankari Mali nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔli Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ yamaruya fosi yɛrɛ ma d'u ma ko don kelen yɛrɛ la min yɛrɛ ye Mali direction du renseignement et des enquêtes douanières k'olu yɛrɛ fana ye opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni na u sera k'a tɛgɛ yɛrɛ kɔni da sɛ carton 1400 ani 52 yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ donna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔni ma yamaruya fosi yɛrɛ de d'u ma ni opération fila ninnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamanaw ka douane yɛrɛ kɔni ka baara kɛcogo ɲuman n'u ka cɛsiriw yɛrɛ de kɔni yira ɲɛnaminimafɛnw hali ni yuruguyurugufɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛlɛli la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana a bɛ douane maaw ka fɛɛrɛ kuraw de yira u ye fɛɛrɛ kura minnu yɛrɛ kɔni sigi u ka kɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye walasa ka jateminɛ don an ka jamana sɔrɔ ko hali n'a kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la araba tɛmɛnen décembre kalo tile 10 san 2025 ko combattant de fila maaw dɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tagali kɛ Bamakɔ wale maaw de kan ko maa ta bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni y'u ka
kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila k'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni tɛna kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'olu yɛrɛ kɔni nimisara wa walekɛtaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na o ko in yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kun bɛ le général Alhaji Gamu yɛrɛ kɔni bolo ni ale yɛrɛ ye Kidali gouverneur yɛrɛ de ye nin wale yɛrɛ kɔni bɛ étape kuraba yɛrɛ de kɔni yira Bamaji wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa a b'a yira fana k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan o sira yɛrɛ fana de ta i n'a fɔ an ka maabaw b'a fɔ cogo min yɛrɛ kɔni na ko ba yɛrɛ kɔni t'a bolo fara o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fili kɔfɛ ko nka k'a b'u fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ de walasa a ka fanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ o yɛrɛ de kosɔn ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɔra kɛlɛ ko de kosɔn ni maa ninnu yɛrɛ bɔra kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɔgɔ yɛrɛ la ni ka na an ka Mali drapeau lakana dibi yɛrɛ de la u ka nin seginni yɛrɛ kɔni fɔra kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bolo wa fana a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko o ye fasoden ɲumanya ani u ka kilennenya yɛrɛ k'a ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ fana ma nin yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ an ka Mali fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ u ka cɛsiri ale n'u ka lakanaba yɛrɛ kɔni sabatili la Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ an yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ k'u ka kɛlɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ terrain yɛrɛ kɔni kan k'u yɛrɛ kɔni bɛ k'u cɛsiri fana ka Bamaji wale maa dɔw yɛrɛ fana bɔ u ka walejugu yɛrɛ kɔnɔna ni ka u fara u yɛrɛ kan araba tɛmɛnen décembre kalo tile ta san 2025 min yɛrɛ y'an ka Mali jamana premier ministre yɛrɛ ni o yɛrɛ le général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni seginna ka bɔ a ka voyage yɛrɛ kɔnɔna n'a kɔni kun tagara voyage d'amitié yɛrɛ kɔnɔna Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali premier ministre ka nin taama yɛrɛ kɔni taama min yɛrɛ kɔni senfɛ ni ani Mali ɲɛmɔgɔ dɔ kɔni kun taara minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ Mali ministre de défense et ancien combattant ani Mali ministre d'économie et finance fo ka taa se ministre d'infrastructure et transport ale ni Mali ministre de la pêche et l'élevage yɛrɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni nɔfɛ a ka taamaw yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni u ni Guinée jamana yɛrɛ kɔni sera ka kumaɲɔgɔnyabaw yɛrɛ kɔni kɛ kumaɲɔgɔnya minnu yɛrɛ kɔnɔna na n'u ye jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnya baara dɔw yɛrɛ fana fɔ o kɔnɔ ko sani Mali premier ministre yɛrɛ kɔni kun ka na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni Guinée jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kun ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ni o yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Mamadi Doumbouya an ka Mali premier ministre ni o de ye le général de division Ablaye Mayiga ale yɛrɛ kɔni kun tagara an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta ale ka cikan yɛrɛ de kɔni lase Guinée jamana ɲɛmaa ni o yɛrɛ le général de l'armée Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni ma o yɛrɛ senfɛ le général de division Ablaye Mayiga ale yɛrɛ kɔni y'i profiter ka Guinée jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɔ an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Guinée jamana yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ ma min yɛrɛ Guinée jamana ɲɛmaa ye ale yɛrɛ kɔni ka fan yɛrɛ kɔni na ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Guinée yɛrɛ kɔni jamana kɔni labilalen don sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni ka Mali jamana yɛrɛ kɔni dɛmɛ ale ni ka jɛɲɔgɔnya baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ Guinée jamana ɲɛmaa le général d'armée Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mali ale ni Guinée yɛrɛ kɔni ye jamana kelen yɛrɛ de ye k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jate i n'a fɔ balima kelen yɛrɛ de ye ko yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko Guinée yɛrɛ kɔni labilalen don Mali yɛrɛ kɔni kama ni ka Mali yɛrɛ kɔni tɛ sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na wagati min yɛrɛ kɔni na an ka jamana premier ministre ni o yɛrɛ le général de division Ablaye Mayiga ale yɛrɛ kɔni sera an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na Mali gouvernement maa caman fo ka taa se autorité caman yɛrɛ kɔni na olu kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wulila ni ka an ka jamana premier ministre yɛrɛ kɔni fɔ ka nin waleɲuman yɛrɛ kɔni na karata tɛmɛnen décembre kalo tile 9 san 2025 ko an ka Mali jamana opérateur économique ba dɔ yɛrɛ kɔni ye dɔn belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ dɔn minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ malo kilogramme 50 tonnes 40 fo ka taa se tulu 5 litres bidon o 300 yɛrɛ kɔni kan k'a y'o dɔn belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni tora kɛlɛ yɛrɛ kɔni na olu ka denbayaw yɛrɛ ma ale ni Mali fintigilaka minnu yɛrɛ fana ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka olu yɛrɛ kɔni kɛ lejuratɔw yɛrɛ kɔni ye ko dɔn yɛrɛ kɔni kɛra k'a ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma o dɔn yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali direction du service social des armées yɛrɛ de la maa min ye nin dɔn yɛrɛ kɔni kɛ o ka représentant ni o tɔgɔ yɛrɛ de ye ko Ousmane Ɲambele ale yɛrɛ kɔni ye wele yɛrɛ kɔni bila maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ ko maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen ko ni a b'o tigi yɛrɛ kɔni dusukun yɛrɛ kɔni na ni ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ ka denbayaw yɛrɛ ma ani minnu yɛrɛ kɔni joginna kɛlɛw yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ka wuli ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ sabula ko waleɲumanba yɛrɛ de don ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ de kɔni bɛ ka o seko donc o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ k'u ka denbayaw
yɛrɛ b'u ko so. Mali service social des armées ale ɲɛmɔgɔba ni o tɔgɔ yɛrɛ de ye ko colonel major Burahima Sabake. Ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni ye nin dɔnba yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Mali fintigilakaw olu ka denbayaw yɛrɛ ma ale ni minnu yɛrɛ kɔni joginna ko b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye dɔn yɛrɛ kɔni kɛ ko maa dusukun ɲuman yɛrɛ don wa fana k'a yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali fintigilakaw ka cɛsiri yɛrɛ de la Mali lafasaliko yɛrɛ la. A ye sisan ka fana k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni ye dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ko nin wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni na k'o bɛ o tigi ka hadamadenya yɛrɛ yira wa fana a b'a ka fasoden ɲumanya yɛrɛ fana de yira. A ye waleɲuman dɔ yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin maa min yɛrɛ kɔni dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali ministre de défense des anciens combattants yɛrɛ tɔgɔ la ani an ka Mali chef d'état major général des armées yɛrɛ fana tɔgɔ la ani ale yɛrɛ fana tɔgɔ la. DSSA o ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɔ min yɛrɛ kɔni filɛ nin ye k'a di ko k'a di an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni tora kɛlɛw yɛrɛ kɔni na olu ka denbayaw yɛrɛ kɔni ma fo ka taa se minnu yɛrɛ fana joginna kɛlɛw yɛrɛ kɔni senfɛ ko bɛna dɔn ninnu yɛrɛ kɔni ta ni k'a tilan cogo labɛnnen yɛrɛ kɔni na cogo min yɛrɛ kɔni na ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta bɛ se ka kɛ kelen yɛrɛ kɔni ye. Wa fana ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana b'a niyɔrɔ sɔrɔ dɔn yɛrɛ fana la. Opérateur économique min yɛrɛ kɔni y'a bɔ a dusu yɛrɛ kɔni na ni ka nin don belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka denbayaw yɛrɛ kɔni ma ale ni minnu yɛrɛ joginna kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma an bɛ dugawu yɛrɛ kɔni k'a ye Ala k'a ka baara yɛrɛ la yiriwa kosɛbɛ. Nin yɔrɔ la an yɛrɛ bɛ opérateur économique ba min yɛrɛ kɔni nin don belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka denbayaw yɛrɛ ma ale ni minnu yɛrɛ kɔni joginna kɛlɛ yɛrɛ kɔni na an bɛ a fɔ kosɛbɛ a ka nin waleɲuman yɛrɛ kɔni na wa fana an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni k'a ye Ala k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen la yiriwa kosɛbɛ. Ko tarata su ka dugu yɛrɛ jɛ araba yɛrɛ la décembre kalo tile ta san 2025 ko immeuble 2 yɛrɛ de kɔni binna minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛs ni o yɛrɛ bɛ Maroc nord yanfan yɛrɛ de kɔni fɛ ko immeuble ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ tali kɛ étage 4 yɛrɛ de la ko immeuble ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni binna wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 19 yɛrɛ de bɔnɛ u ni yɛrɛ la maa 16 yɛrɛ fana olu joginna kosɛbɛ. O bila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔra Maroc agence de presse officielle yɛrɛ la wa u y'a yira k'a fɔ ko u ye continuer yɛrɛ kɔni ka opération dɔw yɛrɛ kɔni kɛ walasa k'a lajɛ ko bɔgɔ ninnu duguma n'a sɔrɔ ni maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ani su minnu yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana labɔ. O source kelen ninnu yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko nin wale ɲɔgɔnna yɛrɛ fana kɛra Al Mustakbal quartier yɛrɛ la ni o fana bɛ Maroc dugu yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a yɛrɛ bɛ Al Masira zone yɛrɛ la ko yɔrɔ yɛrɛ fana la ko immeuble 2 yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni immeuble yɛrɛ kɔnɔna ni denbaya maa 8 yɛrɛ kɔni tun bɛ ko immeuble ninnu yɛrɛ fana binna. K'u ka service de protection maaw yɛrɛ kɔni taara teliya la o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la walasa ka taa dɛmɛ yɛrɛ kɔni dɔn maa minnu yɛrɛ kɔni tora so ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni olu yɛrɛ kɔni ma sa fɔlɔ ni ka olu yɛrɛ dɛmɛ ka olu yɛrɛ labɔ ale ni ka continuer ka recherche yɛrɛ kɔni kɛ ka maa wɛrɛw yɛrɛ fana dɛmɛ. Maroc agence de presse maa ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ joginna kosɛbɛ o ko in yɛrɛ la k'u yɛrɛ kɔni tagara ni olu yɛrɛ kɔni ye teliya yɛrɛ la wa kɛnɛyaso yɛrɛ la. Maroc autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko mai kalo tɛmɛnen tile 9 yɛrɛ fana la ko maa 9 yɛrɛ fana bɔnɛ ni u ni yɛrɛ kɔni na k'a sababu kɛ so binni yɛrɛ kɔni na ko o wale yɛrɛ fana kɛra fɛs yɛrɛ de fana ni o yɛrɛ fana bɛ Maroc jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'u yɛrɛ kɔni y'a laɲini fɛs sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'u ka bɔ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'a sababu kɛ ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni jatelen don ko faratimaba yɛrɛ de bɛ yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ko sabula ko sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na k'i bɛ to k'a mɛn de k'a fɔ ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ na o yɛrɛ de kosɔn u y'a ɲini u fɛ k'a fɔ k'u ka bɔ o sigiyɔrɔ ninnu yɛrɛ la walasa ka sigiyɔrɔ wɛrɛ ɲini u yɛrɛ la nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni joginna nin ko in yɛrɛ kɔni na Ala ka nɔgɔya da yɛrɛ kɔni kɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni tora ko ninnu yɛrɛ la an bɛ dugawu yɛrɛ de kɛ Ala ka baara dalen nɔgɔya olu bɛɛ lajɛlen fana ye. Nin de bɛ dan se an ka bidon kibaru kan an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.